galon di se ga tiye be tinya wele la fala ka chide me tinya wele la galon di se ga tiye be tinya wele la fala ka chide me tinya wele la galon di se ga tiye be tinya wele la fala ka chide me tinya wele la na mara shi kolomba uyo tinya wele la fala ka chide me tinya wele la sara ga jugu bomori tinya wele la alhamdulillah wa salatu wa salam ala rasulillah muhammad bin abdullah ami ala fo ka ala wali mando ka kishin na mangina ala fe ka kira kan tebe shirfila la jabaw ka fu ka wali mando ala ka hina na ka kishin aka barka ala ko jidi ko chaya na o kelengele na bela jelenka ami yawla doniya ka fo bi an sojale an an farfonne ambe dojmana samba flani muga ninga be 12 mema ka damine le 12 mai 1955 bi kana bla 12 mai 2020 obi be sam bi woro ani duru an karamogo ye o soro baloye ami ala fo ka ala wali mando o ala fo koso wajulu kena belebele sigira dojmana an flani o kena de kan min yina mayara anga wudo karamogo fe foli kera ustaz alfa jallo fe kana se anga wajulu kala kun fola ma said jallo ka bokai ninga se ala hasan sangarema bi abna foli ani wali mando mi an karamogo yera ye o lase kena kono ani ay kuma ka munun lase ka kuma jogo ba munun ka ala kira ya ka sahabaw ay manguto munun ta ku segere ana ay bonya kuma munun ta ku segere ko manguto ni jogo ba ya munun ye adado nan no munun na ku lase amena je ka o baro sharia nyon fe anga je ka nyamada wajuli tane bulu suna wallahi chef la min temena mi mo wafla de ka wajuli lame fo ka taba uye wasake an hakili sigira cɛw bi yan dɔ filɛ n kɛrɛfɛ nin ye n'o ye sirifukɛ ye ninnu bɛ wasa kɛ ala b'a dɔn hayidara hakili sigira cɛw bɛ yen min kelen bɛ nin kɛnɛ in sigi k'a wuli ka nin ɲɔgɔnna 100 sigi k'a wuli ala y'o nɔgɔya an ye ala ni ce ni faamu bɛɛ ye ani kodɔn bɛɛ ani hikima bɛɛ u kumakanw na ani u ka baara kɛcogo la ala ni ce ne nisɔndiyara a mɛnna mais alakira yɛrɛ ma wuli fiyewu min y'an jɛ ye nin ye n bɛ to k'a fɔ an ka karamɔgɔw ye kuma bɛɛ ala min y'an da o ma kari tanu kɔ fiyewu tiɲɛ kan tɔgɔ kelen de b'a la fila tɛ dɛ Allah tɔgɔ wɛrɛ tɛ yen tɔgɔ o tɔgɔ mana far'o kan ala mankutuka don alakira sallallahu alaihi wasallam tɔgɔ fila t'a la Muhamadu don n'i ye tɔgɔ o tɔgɔ ye o kɔfɛ a mankutuka don tɔgɔ 200 ani kɔ o dara kan o ye min farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ tɔgɔ 200 ani tɔgɔ kelen o ye min farala ɲɔgɔn kan de u ye min fara ɲɔgɔn kan ko kira tɔgɔ ye tɔgɔ 100 kira tɔgɔ ka ca tɔgɔ 1000 ye n'i ye kitabuw lajɛ jɛgɛw b'a wele cogo min na jinɛw b'a wele cogo min na adamadenw b'a wele cogo yiriw b'a wele cogo min na mɛlɛkɛw b'a wele cogo min na a ka ca tɔgɔ 1000 ye mais tɔgɔ tɛ mankutu don o kɔfɛ alakira yɛrɛ sallallahu alaihi wasallam a yɛrɛ ye minnu bɔ dulɔ min na ka minnu bɔ bolisɔn na ka minnu bɔ cɛni na ni olu tugura kɔ n'u dusukun kɛra ala ye kira yɛrɛ n'a ka kira ye a tilala k'olu mankutu Abul Bikr a ko ma ko Siddiq Sidna Umar a ko ma El Faruq Sidna Usman a ko ma Zul Haya Asadullah al-Ghalib Ali ibn Abi Talib
a ko ma soyifullah walima asadullahi laghalib Allahu akbar aytara a y'u tanu sigatala mais a m'u tanu ni yecogo ye a y'u tanu ni baara de ye keneka a ko abubakar ma ɛ sidik abubakar min ye tiɲɛtigiyali kɛ ka ne kira tiɲɛtigiya hali n tɛ yɔrɔ min na Allahu akbar sigatala mɔgɔ dɔ bɛ mɔgɔ fɛ mais n'a tɛ yɔrɔ min na i bɛ sɔn ka fɛn dɔ fɔ n'a bɛ yen i t'o fɔ Allahu akbar o tɛ fɔ Allahu akbar abul bikr n'o ye Bubakari ye kira ko a sana yɛlɛnna kira y'o lakali mɔgɔw ye sallallahu alaihi wasallam yanni abubakar ka kuma in mɛn a ma k'a ɲɛna kafiriw solila ka don abubakar kan ko i ka cɛ bɛ ka min fɔ ko i tulo b'a la Allahu akbar ko n'i ma kuma fɛ ko a kunkolo tiɲɛ in juguyara abubakar ko a ko di ko a kan bɛ ko sɔrɔ ko a sana yɛlɛnna ka taa fɔ ala fɛ yen ka taa Baitul Maqdis ka sɔrɔ ka sana yɛlɛ ye ka taa ala fɛ yen abubakar ko a ko tɛ wa ko wallahi n'a ko tɛ tiɲɛ don Allahu akbar abubakar ye tiɲɛ di alakira ma sallallahu alaihi wasallam kira ɲɛ kɔfɛ fɛn na min ka bon hakili ma Allahu akbar aytara a fɔ nin don ma ko cɛw sigatala a fɔ nin de ma ko cɛw Allahu akbar o de la don min na nkalon dala an b'a sala ko a ye kira janfa ala ko kuranɛ kɔnɔ ko tuma min na muminiw ye nin mɛn ko muminiw tun kan ka hɛrɛ ŋaniya n'u yɛrɛ ye Allahu akbar u tun kan ka fɔ nin fɔbaw ye nin ye nkalon ye sigatala Allahu akbar mais selila dɔw sɔrɔla yɛrɛ minnu farala juguw kan ka alakira muso lebu ko tiɲɛ don Allahu akbar selila yɛrɛw la kira kɔfɛ Allahu akbar kuma t'o kan kira y'a ka cɛw mankutu a sera umaru ma a ko umaru n'a b'o wele dɔrɔn a b'a fɔ el faruq wala Allahu akbar ko cɛ min ye nkalon ni tiɲɛ fara Allahu akbar an hakili la an balima yɛrɛw bɛ nin fɔ dɛ ko el faruq bɛ fɔ cɛ min ye tiɲɛ ni nkalon fara an balimaw b'o fɔ dɛ ko el faruq bɛ fɔ mais u ma se k'a fɔ ko la ko faruku ye ala de ye Allahu akbar ka tiɲɛ ni nkalon fara o dara umaru la o bɛ ka fɔ mais a fɔra ala kira ma wal hadi ila siratikal mustaqim ko kira tɛ se ka maa kana ko ala de bɛ mɔgɔ kana Allahu akbar mais umaru ta fɔra ko el faruq umaru min ye nkalon ni tiɲɛ fara keneka o wasifu tora o la dɛ Allahu akbar o to la mais u m'a fɔ ko umaru tɛ se ko ala de bɛ se cɛpɔr aytara Allahu akbar na umaru u y'a fɔ a sɛbɛnnen bɛ cogo min na umaru de nana ala kira yɔrɔ la sallallahu alaihi wasallam salim ko an bɛ min kan ko tiɲɛ tɛ wa ko kira ko tiɲɛ don ko a ko ni tiɲɛ don an t'a dogo k'a fɔ bilen an ka bɔ n'a ye Allahu akbar ko kira ko a bɔ dɔw ma se Allahu akbar ko umaru ko a sera parce que an man ka an ka tiɲɛ datugu so kɔnɔ an ka bɔ ni min bɛ kɛ a ka kɛ ko umaru de ye silamɛw labɔ o don ka taa alikaba la Allahu akbar a ma bɛn dɛ silamɛ caman bɛ yen o ye tɔɔrɔ sɔrɔ a la Allahu akbar mais u sera ka na alikaba kɔnɔna kɛnɛ kan tile yɛrɛ fɛ nka alakira binakɛ hamza o de nana kɛ cɛ ye min y'a jɔ a jɔyɔrɔ la Allahu akbar aytara a fɔra umaru ma ye ko el faruq cɛ a fɔra sedina usman ma zulhaya kira de y'a mankutu da la ko cɛ min bɛ saamɛ a bɛ maloya sigatala Allahu akbar maloya ye limaniya tilancɛ de ye n'a fɔra ye ko maa o maa t'i malo mumin tɛ ayi ko a t'i malo kana to ka fara i ka wasifu kan n'u y'a fɔ i ma ni nkalon don a banna mais hɔrɔn ka kan ka maloya maloya ni tiɲɛ dogoli tɛ kelen ye maloya ni siran tɛ kelen ye cɛ t'i siran nka a bɛ maloya sedina usman ale mankutura ko mɔgɔ min n'a sɔrɔla saamɛ y'a labɔ ko a bɛ maloya a mankutura ni nin de ye a ma mankutu ni seli ye
a ma mankutu ni hiji ayi a ma mankutu ni jihadi ye siga ko cɛ min bɛ maloya a bɛ sa mɛ Allahu akbar siga t'a la wasifu n'a bɔra i yɛrɛ ka baara la dɔrɔn ɔhɔ k'a tugu alabato la nafigi bɛ se k'a kɛ siga t'o la nafigi tɛ se min na naam adamadenya jogo ɲuman min t'a la n'a y'a ta a kɔnɔ yanni tile ka bɛn a b'a bila tiɲɛ siga t'o la Aidara Allahu akbar fɛn tɛ mɔgɔ laada ye n'i y'a ta i b'a bila Allahu akbar bɛ bila ala ti mɛn siga e ma ji ye n'a kalayara n'i y'i bolo don a la n'i y'a bɔ dɔrɔn min bɛ ɲini fɛ ko sabali siga t'a la ji laada tɛ kalaya a kɔnɔ Allahu akbar n'i nana o kɔfɛ hali i b'a suuri kan tiɲɛ ti foyi kɛ bilen Allahu akbar o ye wulibali ɛ kalaya tɛ a laada ye o ayi a ye wali jogo de ta mɛ sɔɔni a b'a bila Allahu akbar Aidara Allahu akbar nɔnɛ mɔgɔ bɛ mankutu ni kɛwale de tiɲɛ kɛnɛ kan mɛ a ye wuli an ka seli sɔrɔ a sira ka seli fo ka taa dugu jɛ siga fo ka dugu jɛ a bɛ seli Allahu akbar kira ma maa si mankutu n'o ye ayi o ma kɛ nin y'a ka sahabaw de ye seli daminɛna ni cɛ minnu ye Allahu akbar silamɛya kɔnɔ Allahu akbar a ko sedina ali ma naam ko ala ka waraba diinɛ waraba siga cɛw dɛsɛra don min na cɛ min sera ka jɔ tiɲɛ Allahu akbar abani amuru bunu wud abdul wud kafiri abdul wudi naam a ye cɛw wele a ko kira ma ni cɛ b'i ka mɔgɔw la fɔ a ka bɔ siga Allahu akbar bɛɛ bɛ abdul wudi dɔn amuru bunu abdul wudi hali n'i den naam n'a tiɲɛna i b'a da de nin den ni den ye kule daminɛ i b'a fɔ n bɛ amuru abdul wudi wele sisan Allahu akbar a b'i n'a fɔ ni ko n bɛ jakumani wele a b'a kɛ sewu Allahu akbar kafiriw tun b'u denw siran ni cɛ in de Allahu akbar parce que a man ɲi maɲ a ko kira ma ni cɛ b'i ka mɔgɔw la o ka bɔ Allahu akbar n b'o ba den da yan sisan Allahu akbar a bɛ pɛrɛn a bɛ manamanakanw fɔ siga cɛw sumana mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn dɔn bɛ ɲɔgɔn dɔn abani Allahu akbar cɛpɔr nin kɛra handaku don mais sedina ali a ye nin de fɔ tuma min na n'u y'a jaga ko a ka farin ko a tɛ kɛlɛ ɲɛdɔn ko a ka farin ko nka a tɛ kɛlɛ dɔn Allahu akbar kira fatulen ko caman donna silamɛya kɔnɔ Allahu akbar kira somɔgɔw bɛɛ fagara de Allahu akbar tu siga fo ala ye minnu kisi Allahu akbar sedina ali u ye nana fɔ ko bɛɛ bɛ ka k'a fɔ naam ko i ka farin ko mɛ i tɛ kɛlɛ ɲɛdɔn siga i tɛ kɛlɛ ɲɛdɔn Allahu akbar aa o don y'a tɔɔrɔ Allahu akbar tiɲɛna Aidara a ko ne tɛ kɛlɛ ɲɛdɔn a ko walahi ne ye bamuru sama ka bɔ a tan kɔnɔ ne ma san mugan sɔrɔ siga abani Allahu akbar ne ye bamuru ta kira nɔfɛ sɔlɔlahu alaihi wasallam k'a ka diinɛ in dɛmɛ ka silamɛya kɔrɔta k'a sɔrɔ ne ali ma san mugan sɔrɔ Allahu akbar ne bi san 60 ni kɔ la bi ne ti kɛlɛ dɔn Allahu akbar bado Cɛpɔr. Allahu akbar a ko ɲɛmɔgɔ min t'i labato a ko fɛlɛ t'o bolo siga Allahu akbar o ye tiɲɛ ɲɛmɔgɔ min t'i labato ko fɛlɛ t'o bolo Allahu akbar o ye wulibali yɛrɛ ye Cɛpɔr. Aidara nin diinɛ in tere fara Allahu akbar nka ala ka layidu don dɛ wala muhamadu ne de ye kuranɛ jigin kan n b'a kɔlɔsi Allahu akbar ala ye kuranɛ kɔlɔsi wallahi hablulahi don sigai elmatin a juru ti tigɛ dɛ ayi Allahu akbar i b'a kɔrɔ yɛlɛmɛ kuranɛ aya yɛlɛmɛ a ka di ye cogo o cogo a fɔ ten Naam. nka lasilo bi to a nɔ na Allahu akbar o bɛ taa nɔ la o ti yɛlɛmɛ dɛ ayi o ye yɛlɛmabali ye o ti yɛlɛmɛ Allahu akbar janɛmɛ yɛrɛ tɔgɔ n'i y'o fɔ bi i ye kɛlɛ tigɛ dɛ siga parce que e de ye janɛmɛ fɔ mɛ janɛmɛ yɛrɛ tɛ silamɛya la Allahu akbar sow ni binganikɛlaw hasidiw ni dabalijugukɛlaw Naam. olu bɛɛ encouragera ko ala ka hinɛ ka bon Allahu akbar mɛ anw de ye janɛmɛ dilan ala nɔ tɛ siga. 'Allahu akbar. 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 'Allahu akbar.
Seydina Ali mamutura Tiɲɛ. ko ala ka waraba Allahu akbar. nin don cɛw da de na Allahu akbar. Kɛra. mais Asadulahi girinna ka wuli a ko kira ma ne bɛ bɔ kira ko la i sigi Sigi. Allahu akbar. a ko Ali Ɔhɔ. ko amuru don dɛ Ah. i sigi Allahu akbar. Seydina Ali y'a sigi cɛ tilala ka munumunu o y'a sɔrɔ mubaraza de bi kɛ kɛlɛ la fɔlɔ mubaraza kɔrɔ ye di kafiriw bɛ n'u jɔ silamɛw bɛ n'u jɔ kɛnɛba bɛ yen kumana kafiri min dalen b'a yɛrɛ la o bɛ bɔ ka na munumunu silamɛw ɲɛ kɔrɔ ko ni min dalen don a yɛrɛ la silamɛw la e fana ka bɔ nɔfɛ Siga. o kumana olu fila de bɛ to ɲɔgɔn na bɛɛ b'u filɛ fɔ dɔ ka dɔ fa Ah. Allahu akbar. a ye fɔ de ma ko mubaraza Allahu akbar. Ah. Kɛra. cɛ nana ka so da sama Naam. manamanakan si tɛ a ma min fɔ silamɛw ni kira ma Allahu akbar. ko dɔ ka bɔ ali de taara basora ka wuli kun Naam. kira ko amuru don koyi a ko kira ma hali ni amuru don Siga. hali ni amuru don Ah. Allahu akbar. cɛkɔrɔ Ah. Abana. mɔgɔw ka kan wa Ayi. U tɛ kelen ye. a ko kira ma hali ni amuru don ne bɛ bɔ Allahu akbar. Ah. cɛkɔrɔ kunun tɛmɛna koyi Tɛmɛna. Siga. ko da ka di ninnu de kan Allahu akbar. A fɔ. mais anw ma nin ta siya kitabu kɔnɔ dɛ Ayi. nin m'an ka tawari ko sunniyaw de la Ah. Allahu akbar. o la ne fɛ ka kuma k'a ɲini ala fɛ fo k'an sa Ɔhɔ. ne kana fɛn fɔ alolu bayiti ma abada Naam. min t'an ka sunna kitabu yɛrɛw kɔnɔ Ah. Abani. Allahu akbar. a faamuna Kojugu. Seydina Ali bɔra Ɔhɔ. amuru ko a ma ko e ye jɔnni ye a ko ne ye ali ye Ah. a ko e ka dɔgɔ Allahu akbar. a ko u ma se ka mɔgɔ si bɔ e kɔ Ɔhɔ. a ko ɔhɔ Ah. a ko e ka dɔgɔ dɛ a ko ni si don u kun tɛ e yɛrɛ bila ka na o Siga. mɔgɔ ka kɔrɔ e yɛrɛ o si tɛ Tiɲɛ. ko an b'a kɛ cogo di n b'i to so kan wa i b'i jigin de ye Siga. Allahu akbar. Abani. Allahu akbar. a ma ja dɛ Ayi. Wala wala. u ye ɲɔgɔn sɔrɔ gɔngɔ wulila Tiɲɛ. gɔngɔ wulila bamuruw de bɛ ka kuma Allahu akbar. foyi tɛ baara kɛ ni dusukun tɛ Siga t'a la. cɛ caman b'a fɔ a ka fin n'a gɔnna o b'a fɔ a ka jɛ Tiɲɛ. A b'a fɔ. Ah. Aydara. Allahu akbar. n'a gɔnna dɔw bɛ tunu dɛ Siga t'o la. O bɛ kɛ. amin ya rabi amin ya rabi Ah. o kɛra min na Namu. Seydina Ali ala ye kafiri labila ye Allahu akbar. a y'a gosi k'a bin Allahu akbar. Ah. ko a bɛ taa ka a y'a faga quoi ko a bɛ taa ka minɛnw ta a y'a sɔrɔ amuru langolo don Allahu akbar. fini t'a la Seydina Ali y'a kɔ don hɔrɔn mana sa jugu la cogo o cogo i t'a lawura filɛ Allahu akbar. Ah. Abani. silamɛ bɛɛ kamana gɔnna Naam. gɔngɔ durulen don jɔn a ye Ali fa wa mun don Allahu akbar. sɔɔni tulo b'a la ko Allahu akbar Ɔhɔ. Siga. o de bɔra yen bi Ɔhɔ. k'a kɛ Allahu akbar bɛ mɔgɔw jatigɛ bi Allahu akbar. Allahu akbar bɛ jatigɛ Allahu akbar. fo an k'a dɔn jagoya tɛ se ka mɔgɔ kɛ diinɛmɔgɔ ye Ayi. au contraire jagoya bɛ mɔgɔ ba diinɛ na Allahu akbar. Siga t'o la. i nana bi dugu o dugu ka k'u minɛ Naam. k'a cɛw fa Ɔhɔ. ka musow k'i ta ye denw ɲɛna Naam. i nana ni diinɛ min ye o denw tɛ don o la bi Ayi. O tɛ don a la. Ah. Abani. la Allahu akbar. silamɛya bɛ mɔgɔ yɛlɛmɛ n'a jogo de ye Siga t'a la. kumakan tɛ bamuru tɛ Allahu akbar. marifa tɛ Ah. tuma min na ni ala ye Seydina Ali se kafiri la n'a ko Allahu akbar silamɛ bɛɛ y'a dɔn ko silamɛya de ka ɲi na Allahu akbar. k'a fɔ Ali ye nin kafiri ba in faga Naam. a ye hakili caman degun dɛ Wallahi. a kɛra silamɛya ma wasa ye a kɛra silamɛya ma waso ye Tiɲɛ. amin ya rab o de la Seydina Ali ka ko gɛlɛyara kosɛbɛ Ah. Allahu akbar. mɔgɔw bɛ fɛn o fɛn miiri o si tɛ o kɛnɛkan ko de don technique kɛnɛkan ko de don Tiɲɛ. Seydina Ali de ye mɔgɔ fɔlɔ ye Ɔhɔ. min ni alakira muso selila kira nɔfɛ Allahu akbar.
te m'u kɔn dugu ma sabu wahayu jiginna olu de ka so fo an ka sɔn nin de ma kira kisi nɛɛma b'a ma kira ma d'a ma kare kɔnɔ n ko a ka tafaruju kɛyɔrɔ de la jibirila jiginna ka kuluwo kɔnɔ ye k'a ka kiraya ɲɛfɔ a ye mɛ a taara min sugu la a nana ka so zamiluni dasiruni o kɛra a ka so de a ko a muso ma a ye fini biringa a ye fini biringa jɔnni kun bɛ yen ali n bɛ ka kuma sunna kitabuw de kɔnɔ ali de kun bɛ yen o y'a sɔrɔ kira sallallahu alaihi wasallam a mɔkɛ y'a laminɛ cogo min na ni mɔkɛ in fatura Seydina Ali fa fana nana ta ten k'a kusaya denw ye parce que a ba banna jo dɛ fa banna ka sɔrɔ a ma bange o y'a sɔrɔ jigi ma ban fɔlɔ balimaya la o y'a sɔrɔ jigi bɛ yen ni dumuni kun nana dumuni t'i labɔli kɛ Seydina Ali fa kun bɛ don ni kira de ye so kɔnɔ ko n'an ka dumuni kɛ fo ka fa a bɛ sɔrɔ ka dumuni d'a denw ma tuma min na ni denmisɛn ninnu kɔrɔbayara dɔɔni kira ani faso mɔgɔw jɛra ka kuma ko du bonyana musaka bonyana tuma na an k'a lajɛ ka denmisɛnnin ninnu tila an ni ɲɔgɔn cɛ an ka u balo u bɛnn'o kan u ye Seydina Ali fa denw tila kira ka tata bɛnna Ali ma kana bila a ka so a den tɛ a dɔgɔnin don mɛ a ka kɔrɔ ye kosɛbɛ mɛ a dɔgɔnin don parce que a binakɛ den don Seydina Ali lamɔnna Alakira tɛgɛ de kɔnɔ o tuma na foyi tɛ se ka na kiraya la ko maa bɛ se k'o dɔn ka tɛmɛ sokɔnɔmɔgɔw kan o bɛ se ka kɛ cogo di hali ɲɔgɔn sama bɛ nin na mɛ Seydina Ali ka ko gɛlɛya yɔrɔ ye min ye a lamɔnna kira bolo a bɛ kira dɔn ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan o dama tɛ a yɛrɛ ko kabini ale ma san 20 bɔ ale ye bamuru sama Ala ka diinɛ dɛmɛni kama n'o ye silamɛya daminɛ ye e ye bamuru sama minnu nana bi a ka k'olu kɛlɛ Ala dun ye fanga don a la ka cɛya don a la ka tila ka kafiriw fagali nɔgɔya ma mɛ e ye kafiri jumɛnw faga cɛ min tuubilen filɛ bi o kɔrɔkɛ tun b'a la i y'o fa faga i y'o binakɛ faga i y'o muso fa faga olu de tuubira bi ka kɛ silamɛ ɲumanw ye mɛ u ma ɲinɛ i ye min k'u somɔgɔw la i ye o ye i ye min fa faga a bɛ jigin a kɔnɔ an ti nin kuma in kan an dɛmɛ dɔ de sera ye a fɔdenw bɛ na ni Ala sɔnna a fɔdenw bɛ na a walanwalandenw bɛ na fɔ mɔgɔw k'a faamu c'est à dire kira somɔgɔw kanu n'u dɛmɛni Ala de y'a wajibiya an ka kuranɛ kɔnɔ ko Alakira ti dɔrɔmɛ ɲini an fɛ ko nka an k'an janto a somɔgɔw la n'o de y'a ka ɲinita ye a man ka mɔgɔ si ka sa ni kira somɔgɔw t'i kunna u ti bato nka u bɛ bonya a kana ɲinɛ nin kɔ dɛ Ala y'a k'an ma farida de ye kuranɛ kɔnɔ o de la n tɛmɛntɔ n sera ale ma min kɛ n jɔra ye dɔɔni anw kɛ ne teri ye ɲɔgɔmɛ ye suraka n'a nana dɛ e teri don a tigi yɛrɛ dun kana ɲinɛ o kɔ an bɛ min fara a kan jamuya foyi tɛ ne bolo k'aw fo mɛ n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ setigi ɲɛkɔrɔ ko in ɲɛ bɛna dɔn ye silamɛya in tɛ foyi ye n b'a fɔ n bɛ segin a kan silamɛya in tɛ foyi ye sira Ala ɲɛ i jogo dilan kana mɔgɔw tɔɲɔ
ni i sera fo k'i sa i ka tɔɔrɔ kana se maa ma Allahu akbar bilahi naam a banna zamzamiyu Allahu akbar kun de bɛ yen wallahi n y'a fɔ ɲɛna siɲɛ caman n bɛ to ka n ka exemple di sɛnɛ kan mɔgɔ caman b'o ɲɛdɔn siga t'o la o ye tiɲɛ mais n'i ye mangoro turu i ka so i ko i denw ma a ye to ka ji k'a kɔrɔ i ko i musow ma a ye to ka ji k'a kɔrɔ mais i mago tɛ ji min bɛ k'a kɔrɔ la i mago tɛ nɔgɔ min bɛ don a kɔrɔ a y'a sinsan baganw kan'a tiɲɛ i mago tɛ sinsan na o siko tɛ i mago bɛ nin yɔrɔ in na fɛn fila de la wallahi mangoro ka bonya naam a ka den an k'a den dun wala Allahu akbar e mago bɛ mangoro den de la walima mangoro ka bonya suma bɛ don du kɔnɔ musow n'u sigi ka tobili k'a kɔrɔ i mago bɛ suma de la siga t'o la o ye tiɲɛ o kumana yanni i ka suma sɔrɔ dun yanni i ka mangoro den sɔrɔ dun f'i ka labɛn dɔw de kɛ pour que mangoro yɛrɛ ka se ka balo Allahu akbar o ye wulibali o labɛnw de ye sisan k'a ju turu o labɛnw de ye nɔgɔ ka k'a la o labɛnw de ye ji ka k'a kɔrɔ o labɛnw de ye a ka sinzan baganw kan'a tiɲɛ siga t'a la o kumana e kan tɛ sinzan ma ayi ko tɛ i kan tɛ nɔgɔ ma wallahi a ye ji k'a kɔrɔ i kan tɛ o yɛrɛ ma e kan bɛ mangoro den de ma a n'a suma Allahu akbar o don o kumana silamɛya nana naam nin nacogo kelen in de la ten coyi Allahu akbar hey Allahumma fashhad aydra Allahumma fashhad wallahi yalla u y'i ka fɛn yɛlɛmɛ ala o kɛra nka e yɛrɛ ɲɛ b'a bɛɛ la tiɲɛ dɛmɛ Allahu akbar ala sɔn ala tiɲɛ dɛmɛ ala sɔn Allahu akbar abani silamɛya nana komi i ye mangoro f'u ye cogo min na wala silamɛya nana ko ne ka jɔnw n b'a balo cogo fɔ a ye pour que a bɛɛ ka lafiya Allahu akbar dɔ kana dɔ tɔɲɔ Allahu akbar walimuso to a tigi bolo wali nafolo to a tigi bolo hasidiya dabila kana dabali jugu kɛ ni se b'i ye dɛsɛbaatɔ dɛmɛ Allahu akbar silamɛya nana nin dama da a mana foyi kama nin kɔ an ka balo hɛrɛ la an ka tɔɔrɔ kana se ɲɔgɔn ma silamɛya nana ni nin de ye a kun ye nin de ye komi an ka gouvernement b'an bolo cogo min na hali n'o ma se ka kɛ ten a ju jɔra ten faama o faama bɛ sigi a bɛɛ bɛ layidu ta ni ne kɔni sigira jamana in bɛ lafiya n bɛ kɛlɛ ban n bɛ sécurité don jamana kɔnɔ nafolo bɛ sɔrɔ n bɛ julaw dɛmɛ n bɛ cikɛlaw dɛmɛ n bɛ baganmaralaw dɛmɛ faama o faama bɛ na diɲɛ kɔnɔ yann'a ka sigi a bɛɛ bɛ nin wele in de da nka ni min sigira sa o bɛ sɔrɔ ka an ka laada ta an ka laada ye jumɛn ye fanga y'i dan b'a la dɛ n'i tɛ dangaden ye a bolo fila dun dɛ kumana i bɛ sɔrɔ k'i da wa k'i bolo fila bɔ sa k'a cɛ bɔmu cɛ ka k'i kɔnɔ k'a cɛ k'a mara ko n denw ni mɔdenw cɛpɔr tɔɲɔnikɛla n'ala m'i ta tiɲɛ i bɛ ka fɛn jugu min mara a b'i mɔdenw n'i denw ta tiɲɛ bilahi a ti kɔrɔbɔ ala ta t'i lamɛn la yubaddalu l-qawlu ladayya wa ma ana bi zalamin lil abid kuma ti yɛlɛmɛ ala fɛ mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn nɛgɛ de kumana diinɛ nana an ka lafiya si kana si tɔɲɔ ala ni silamɛya nana cogo min na n'a kun baarala ten mali kɔnɔ n m'a fɔ fandanti ye parce que fandan ye ala ka dafɛn dɔ de ye mɔgɔ filɛ fandanya filɛ setigiya filɛ nin bɛɛ ye dalifɛn de ye a si tɛ se k'a faga se n'ale y'o fɔ a ko a kalenna ala la ni fandanya kun ye kɛlɛmasa ye ko ɲansɔrɔya bɔra mɔgɔw da la fandanya t'i ban dɛ nka ni baara kɛcogo ɲɛna n b'a kɛ di bi ne bɛ mun dun sini o bɛ ban mali kɔnɔ a ma k'a kɛcogo la a tɛ ka k'a kɛcogo fana na mɔgɔw bɛ ka encourager fana ka kɛ o nkalonfin kan
mɔgɔ kun ci la mɔgɔ fagala faama faso ci la nin bɛɛ bɛ ka encourager k'u bɛ alijinɛ kɔnɔ ko ala de ye yafa masa kumana ala ma fɛn fɔ wa a ye ala kira lajɛ sallallahu alaihi wasallam ala kira ka jɔnkɛ dɔ tun bɛ yen farafin don ni kira bɛ voyager ale de n'a bɛ voyager a b'a ka so siri a b'a ka ɲɔgɔmɛ siri n'u sera yɔrɔ min na ale de bɛ ɲɔgɔmɛ fɔni ka yɔrɔ labɛn kira bɛ n'a da walima k'a sigi n'u wulila fana ale de bɛ na minɛnw kuru k'a siri kira ka so la walima ɲɔgɔmɛ na o jɔnkɛ in Khaybar u bɔlen Khaybar yɔrɔ dɔ bɛ yen k'u bɛ t'u lafiya ye jɔnkɛ in ye doni siri ka kira ka so daminɛ walima ɲɔgɔmɛ daminɛ u taara u selen u seyɔrɔ la doni ka kan ka jigin yan a ye kira ka minɛnw dɔw jigin ka n'olu bila ka na tuguni k'a bɛna tɔ jigin kalakisɛ dɔ nana minɛ jɔnkɛ in minɛ k'a to kira ka baara la sallallahu alaihi wasallam n ko k'a to kira laban ka baara la a serila ka bin olu ka flèche ninnu n'an b'a fɔ a ma ko kala o kalakisɛw u b'a min de n'u y'a min u b'a min baga de la poison anw fɛ yan an b'a fɔ ko muru in ko subila don ko muru b'a bolo ko subila don subila n'u ko subila kɔrɔ ye de murunin dɔ de bi kɛrɛ la o kumaw la ni n'u kɛlɛla n'u y'a bɔ n'u sera ka jolinin bɔ i la jolinin o y'i salen ye o muru de bɛ wele ko subila parce que a bɛ min poison de la dɔw ta Seydina Ali fagara ni muru min ye cɛ ye tile 40 de kɛ a bɛ ka muru in lami kumana a bɛ fɔ o de ma subila o kumana kalakisɛ ninnu fana bɛ min ten de a ye kalakisɛ dɔ nana kalakisɛ pɔrɔnjɔlen de don a bɛ se ka ɲɛ a ma dabɔ jɔnkɛ in kama dɛ a bɛ se ka bɛn dɔw tun bɛ tiri la yɔrɔ dɔ de la mais en tout cas darul harbu de don kɛlɛ kɔnɔna de don mais u tɛ kɛlɛ kɛ yɔrɔ la kalakisɛ dɔ kɔni nana cɛ minɛ kira ka jɔnkɛ minɛ ka sɔrɔ a bɛ ka kira ka doni fɔni ka bɔ a ka bagan kan a binna u nana k'u bɛ ko o ko kɛ a ma se ka ɲɛ a sara min kɛ silamɛ bɛɛ nisɔndiyara ko hani an laka alijanna ko i ta taare alijinɛ bɛ yen kira ko la a ma tiɲɛ fɔ ko Khaybar don a ye fini kɔnɔni dɔ namara ye o ma fara kɛlɛminɛnw kan k'a tila kɛlɛ ganimɛ ka kɛlɛ nafolo kan k'a tila a y'i den ka fini kɔnɔ dɔ ta ko walahi ne ɲɛ bɛ o tasuma mɛnɛnen na a kan sisan kira sallallahu alaihi wasallam e ɲɛ bɛ tasuma mɛnɛnen na jihadikɛla kan cɛ min de bɛ ka baara kɛ i ka bɔ yen i ka jɔn ale de bɛ dɛbɛ da i ye a bɛ dɛbɛ fɔni a bɛ dɛbɛ meleke a bɛ doni siri a bɛ seli i kɔfɛ ani i bɛ ka sun mais kira ko a bɛ jahanɛmɛ kɔnɔ ko silamɛw ye kɛlɛ kɛ silamɛw sera juguw la nafolo min sɔrɔla yan'a ka tila ko a ye fini kɔnɔ dɔ namara ko o ma fara tilataw kan ko a bɛ jahanɛmɛ kɔnɔ la ilaha illallah a ye nin lajɛ o tuma na alakira ka kuma ani alakira yɛrɛ ka sahaba dɔ ani alakira yɛrɛ ka baarakɛla dɔ o ka taa jahanɛmɛ kɔnɔ ko a ye fini kɔnɔ dɔ namara Khaybara kɛlɛfɛnw na o jeni na e bɛ ka jeni encourager tuguni min ye faso nafolo bɛɛ dun e bɛ ka jeni encourager commerçant namara e bɛ ka jɔn encourager karamɔgɔkɛ galontigɛla
e bɛ k'ale jinɛ di jɔnni ma o kuma a y'a dara lamɛn mɔgɔ t'i mɛn nka kumakan bi mɛn lahara an ne bi jɔ ala kɔrɔ o don tiɲɛ bi dɔn nka a dɔn yɔrɔ la nimisa bɛ yen dɛ n'a sɔrɔ i ma min kɛ i t'o sɔrɔ dɛ a y'a janto n ka kumaw la nin dama tɛ dɛ Kayibara tariku bɛɛ la Kayibara tariku bɛɛ kira ka sahababa dɔ tun bɛ yen a siranna ala ɲɛ a taara jihadi la fi sabilila n ka se walima ne ka sa ala kama n'i sara ala kama i lafiyara n'i sara ala kama i lafiyara i tɛ taa Gabriel Ture la bilen o i tɛ taa Ponche i tɛ taa ka so i bɛ ta ka taa di ala de ma n'i sara ala nɔfɛ i lafiyara cɛ in nana jihadi kɛyɔrɔ la ala y'a kɛ a ma faga kɛlɛ la bana de y'a minɛ bana y'a minɛ bana in ma ko ala sara u nana fɔ kira ye kisi nɛɛma b'a ma ko an balimakɛ karisa fatura koyi kira ko a fatura ko an bɛ ala kira tabila k'olu ta ta hasha wa kɛla hasha wa kɛla u kana nɛgɛ u kana nɛgɛ u kana nɛgɛ a kɛra n bolo baara ye ne ko mana wajuli kama nka ne fɛ ka min fɔ wallahi ne nana aw fo de ansaru minnu bɛ yan ani minnu tɛ minnu bɛ Mali la ani minnu bɛ jamana wɛrɛ la ne nana aw fo de aw sara bɛ ala de bolo aw sara bɛ ala bolo a y'a cɛsiri waatinin a bɛ ban amin ya rabbi ni ko in bɛ ban a bɛ ban dɛ pewu a bɛ k'i n'a fɔ an ma na yan don jumɛn e bɛ don jate dɛ a bɛ se ka ban yanni dugu ka jɛ ala ka teli amin ala ka teli amin a kana sɔn setanɛ ka wasu ni jogo tɛ foyi tɛ kafiriya kɔ mangoro ladonna a tigi fɛ cogo min na
ka nɔgɔ don a kɔrɔ ka ji k'a kan k'a koori baganw ka n'a tiɲɛ n y'a fɔ i ye a kan tɛ nin si ma a kan bɛ mangoro mɔ walima mangoro suma silamɛya ye seli d'an ma ka sun d'an ma ka jaga d'an ma ka hiji d'an ma a kan tɛ nin si ma la a ko seli la ko n'an selila an jogo bi ɲɛ a ko n'an sunna an bɛ siran ala ɲɛ o bɛɛ ye jogo ye a ko nafolo min b'an bolo nafolo ɲinini nɔgɔ dɔw bɛ se ka don a la i t'a kalama nɔgɔ bɛ don nafolo la dɛ k'a sɔrɔ i ma namara kɛ fiyewu nɔgɔ dɔ bɛ don a la dɛ i balimamuso dɔ bɛ ka si kɔngɔ na ka nafolo to e bolo i ma se ka misi dɔ feere ka o d'a ma ka misi sinzan to e bolo nɔgɔ bɛ don nafolo la k'a sɔrɔ i t'a kalama kumana ala ko n'a ka nafolo sera nin hakɛ ma n t'a to a yɛrɛ ma dɛ n ko a ka ɲumanya kɛ o b'i dusukun n'i yɛrɛ ni ka volonté c'est-à-dire i yɛrɛ e ye jɔn ye i bɛ se ka mun kɛ i balimaw ye i bɛ se ka mun kɛ silamɛw ye o ye kungo ye nka ne ala b'i ta de fɔ ni nin san yɛlɛmɛna k'i ka nafolo to nin da in na ne ala t'a diyagoya nin bɔ a la ala y'o de fɔ u ka nafolo sadaka t'a la sadaka minɛ a la k'u saniya n'a ye khudh min amwalihim sadaqa u ka nafolo lajɛ i ka saraka minɛ i k'a di dɛsɛbaatɔw ma o tuma na nafolo jaga bɔli a ye mun jira sisan ko ka dɛsɛbaatɔw dɛmɛ aw ye ala ko jumɛn y'a dɔ la seli i jogo bɛ ɲɛ su i bɛ siran ala ɲɛ jaga bɔ fantanw dɛmɛ o di fantanw ma hiji ni hijira i b'a dɔn i kelen tɛ silamɛ ye a ye n'a yira ko an ka kan i ka bazɛn in ko tɛ ya a mɛtiri sɔngɔ ka ca dɛ i ka gurunbosi in tɛ an b'o miliyɔn hakɛ dɔn o ka ca dɛ i ka mɔbiliba ye o jɔ i ka bazɛn bɔ k'a bila popilinitigi i ni popilinikalanin kana se yan popilini bɔ bazɛn bɔ a ye na a ka bakijɛ meleke a yɛrɛ la a bɛɛ masakɛ o uruwa o jamana perezan o minisiri o n'i sera Makan i hijitɔ i ka fini ni maa si ta diferansilen tɛ a bɛɛ ye kelen ye ala ko a bɛɛ ka fini kelen da ɲɛ na n kana fantan ni faama ye cogo dɔ ka bɔ ɲɔgɔn na a k'a yira ɲɔgɔn na ko anw de ye kelen ye hiji ye mun jira an na kelenya fini kelen i n'o de bɛ se kaburu kɔnɔ bakijɛ fɔlɔfɔlɔ o de kun don mɛ sisan u y'a yɛlɛmɛ k'a kɛ saribɛti ye pour que nɔgɔ ani wo siji o kana mɔgɔ wɛrɛ sɔrɔ a ka nɔgɔ kunbɛn i farikolo la mɔgɔ wɛrɛ ka kisi kodɔn nana u y'a yɛlɛmɛ k'a kɛ saribɛtiw ye nka hali bi dɔw tɛ sɔn o saribɛtiw la u ni bakijɛni de b'u ka dugu la ka n'a kɛ wa ko a kana kala dɛ ayi ni masini bolila ka dɔrɔn i b'a bila i ka so n'i ye a kɛ modèle dɔ ye k'a kala ko la kalalen t'i don ye i bɛ kalabali de ta k'a meleke i la bɛɛ k'a ye ko an ka fini ye kelen ye ko yan kɔni an bɛɛ ye kelen ye ala ɲɛ kɔrɔ alikaba kɔnɔ ninnu c'est-à-dire mais jiri mangoro an bɛ mun nɔfɛ den tɛ sisan anw mago tɛ mangoro den la an mago tɛ mangoro suma na fɛn min kɛra ka mangoro koori ko baganw kana don nɔgɔ min kɛra mangoro kɔrɔ ji min bɛ kɛ mangoro kɔrɔ anw y'o ta a bɛ seli kojugu a bɛ sun kojugu a bɛ jaga bɔ kojugu san o san a bɛ maga mɛ mangoro yɛrɛ ma lakɔlɔsi bilen an ye kɔlɔsilaw de ta tarakna al-ghayata wa akhazna al-wasilata an kan ka se min ma k'o minɛ an y'o bila min b'an zaa ma an sɔrɔla k'o ta ka taa n'o ye ka bɔ a kɔrɔ fana
aidra ha i bɛ se bila i tɛ se ai itise Allahu akbar n'i ye escalier bila i tɛ yɛlɛ sangaso kan Allahu akbar fo n'i ye kama sɔrɔ siga a y'a janto n ka kumaw la inshallah lahara n bɛ segin a kan ala ɲɛ kɔrɔ Allahu akbar ala kira cira ni min y'a bila a la dɛ abdallah siga allahumma fashhad aidra hasbunallahu wa ni'mal wakil Allahu akbar ismi rokai kira ci kun bilala kira ma ci ni foyi ye an ka ala dɔ ka sira ɲɛ tara an jogo na ɲɛ an kana maa tɔɲɔ an ka balo ala ka dugukolo ka lafiya la siga tala aw ka ɲininkali kɛ miliyari combien de milliards miliyari joli bi di an ka finitigiw ma san kɔnɔ siga kacha a ye ɲininkali kɛ Allahu akbar miliyari joli bi di jujuw ma san kɔnɔ a ye ɲininkali kɛ Allahu akbar miliyari joli bi kɛ ka kasobon labɛn san kɔnɔ a ye ɲininkali kɛ Allahu akbar mali wari fankelen bɛɛ bɛ taa nin de la Allahu akbar ha miliyari joli donna marifaw la sarikɔnbaw Allahu akbar o ka marifa ba ninnu miliyari joli bi don fini na ka da an ka polisi ni gendarmew ni sɔrɔdasi ni garidi ma Allahu akbar mais pourquoi ko jamana o jamana tiɲɛnikɛlaw b'a kɔnɔ siga tola binganikɛlaw b'a kɔnɔ tenitigiw an b'aw ta an b'a sara an dɔgɔnin de y'a ye an denw y'a ye an balimaw y'a ye Allahu akbar u ma bɔ yɔrɔ wɛrɛ ka na an denw de don an dɔgɔninw de don o tumana aw ka teni don wala siga an bɛ marifa san ka d'a ma faso wari la Allahu akbar an bɛ kisɛ k'a kɔnɔ Allahu akbar aw ta ye min ye ni min ko a bɛ dangari an yɛrɛ fasoden min ko a bɛ tiɲɛni k'an kunna a y'o kunbɛn siga tala zamzam mais mɔgɔ yɛrɛw y'a dɔn ko ja ni kunbɛla dɔ tɛ ɲansɔrɔ diɲɛ wulila Allahu akbar wuli bali yɛrɛ siga tola alors ne bɛ siran polisi ɲɛ papier minnu fɔra n b'a don n ka mobili la wallahi ne bɛ siran polisi ɲɛ papier minnu fɔra n b'a don n ka moto la o tuma na ni polisi ko i jɔ i b'i jɔ i b'i jɔ a bɛ fɔ polisi dɔn fɔlɔ wala jamana de y'a nommé k'a kɛ polisi ye garidi dɔn jamana de y'a nommé k'a kɛ garidi ye sɔrɔdasi dɔn jamana de y'a nommé k'a kɛ sɔrɔdasi ye o tuma na n'olu ko i ka dan yɔrɔ min na n'i ma dan yen i na fɛn ye i ma sigi min kan siga tola aitara o bɛ ye dɛ alors jamana bɛɛ ye tenitigiw ta pour que ka jamana sauver siga tola k'a bɔ tiɲɛnikɛlaw bolo siga tala o tuma na ala fana bɛ se k'an to ten ya ayi o tɛ kɛ députéw ka t'u sigi k'u miiri dɛ président n'a ka ministrew ka t'u sigi k'u miiri jamanadenw bɛ lafiya cogo di jamana yɛrɛ bɛ lafiya cogo di o ka kan mais o tuma na ala t'i miiri wa siga a bɛ miiri dɛ a bani faamaw ma jamanadenw da o ala de y'u da siga tola bon ni faamaw ko an bɛ jamanadenw kɔlɔsi hɛrɛ bɛ don jamana kɔnɔ olu taara sigi k'u miiri an ka miliyari bɛ ka d'u ma o de la pour que jamanadenw ka lafiya mais ala yɛrɛ min ye jamana n'a denw da dun ala bɛ ɲinɛ a ka jɔn kɔ ala tɛ ɲinɛ an kɔ o tuma na ala ye kuranɛ jigin k'o ka k'an ka dusuturu ye docteur bɛ yen n'a kamana gɔnna bana dɔw la livre ba dɔ b'u bolo u bɛ t'o dayɛlɛ ko o bana yɔrɔ dayɛlɛ u b'a fɔ nin fura in k'a la n'o ma se nin k'a la n'o ma se a ye nin essayer docteur ɲɛ mana gan banabaatɔ la o livre ba de b'u bolo yen u bɛ t'o ɲininka a ye n yɛrɛ y'a ye o n yɛrɛ y'a ye dɔ ka bana nana dɔgɔtɔrɔ ye papiyew lajɛ ta ka papiyew lajɛ ka ordonnancew lajɛ ka ordonnancew lajɛ o y'a sɔrɔ anw nana sigi a ka bureau kɔnɔ nin nana min kɛ n'a y'o ka minɛnw lajɛ a sɔrɔla ka wuli ka livre belebele dɔ ta ka n'o da k'a yɔrɔ bɔ a bɛ k'a lajɛ a bɛ k'a lajɛ a bɛ ordonnance ninnu lajɛ a tilala min kɛ a ye ordonnance sɛbɛn k'a d'u ma ne ko a ma n ko nin ye jumɛn ye a ko a ye taara nin b'an yɛrɛ de bilasira wulibali don Gabriel Touré kɛra Gabriel Touré la o b'u bolo yen dusuru b'u bolo ni dɔgɔtɔrɔ ɲɛ gɔnna a b'o o kitabuba in lajɛ k'a yɛrɛ hakili sigi o tuma na ala ye min d'a ma o kɛra kuranɛ de ye faamaw ka artikiliw bɛ yen artikili 1 artikili 2 artikili 3 ala ko a ye nin ta
a ye aya dɔ lajɛ n'o an m'a ye o la a ye sura dɔ lajɛ a ye hizibuw ni sumunuw lajɛ a b'a bɔda sɔrɔ mais o kɛra an bolo saraka bɔla de ye bi kuranɛ ka kuranɛ kalan k'a walanwalan o ka ko an ka karamɔgɔ caman ye dɛ k'a kalan ka taa dɔrɔn inna atainaka al-kawsara anw ye kawusara kɔji d'e ma fasolli seli a ye seli dɛ fasolli li rabbika wanhar i ka hidiya k'a bɔrɔ i ka lahiya fa inna shaniyaka huwa al-abtar e juguyaba de kɔtigɛra mais o y'a bannen ye koyi mais ka sɔrɔ nin t'a kɔrɔ ye f'i ka don a kɔnɔ inna atainaka al-kawsara an ye kawusara kɔji d'e kira ma e nin yɔrɔ ye jumɛn ala kawusara kɔji dira kira ma kɛ e ta ye jumɛn i jɔ ye o kawusara in tilalen don f'i k'a walawala mɔgɔw ye kira ni a ka mandow de cɛ mandow jumɛnw b'a sɔrɔ o fɔ u ye jɔnni t'a sɔrɔ o f'u ye kana tɛmɛ n'a tɛ n'a ka kawusara kana tɛmɛ dɛ i jɔ kawusara kɔji don nka e tɔgɔ t'a la fɔlɔ dɛ e yɛrɛ ma maa don a la e ko ne ala de ye kawusara kɔji de ye muhamadu ma hali n'ala m'o fɔ kawusara kɔji tɛ muhamadu bolo wa a kɔrɔ fɔ mɔgɔw ye a walanwalan nin de dekun b'an kan amin kuranɛ bɛ kalan ten ka taa i na sa ne ka wala muhamadu jugu o tun ye karisa ni karisa de ye k'olu de kɔ tigɛra o y'a bannen ye hali n'i yɛrɛ y'a jugu ye kɔ bɛ tigɛ ten danga b'i halaki i bɛ taa janɛmɛ kɔnɔ i ye lamɔ ko jugu minnu k'i ka so u bɛɛ bɛ taa fara i ka janɛmɛ kɔnɔ an tumul abtar huwa al-abtar tɛ dɛ bal antumul abtar kuranɛ bɛ kalan tan de ni nin bila la ka t'i jɔ ala ɲɛkɔrɔ ko e bɛ kuranɛ kalan ala tigɛlen i la yanni i ka sa i b'a sɔrɔ yen o ala ma fashad u ye ne kɔri ka n kɔri ansaru ani ci a sara bɛ ala bolo a y'aw karamɔgɔ kɛ hɔrɔn ye a y'a kuma ja ladiriya dɔ tɛ i ka mɔgɔ jalaki k'a ka jo ye tuguni k'i da de o kan o tɛ ladiriya dɔ ye nin kɛnɛ in kan ne de y'a fɔ o don nin kɛnɛ kelen in kan n ko an ye perezan ɲini a kalo kelen ye nin ye an m'a ye an ɲɛ na u ye min kɛ u sina k'o fɛnw ta ten adamaden dɔw man ɲi u sina ka t'o di perezan ma ko y'a dara bɛ ka min fɔ perezan y'a lamɛn a ko a ye dara wele ka na dimanche le 10 5e mois 2020 an n'a sigira a ko u nani ka sɔn diya ko kalo kelen i bɛ ka ne ɲini an k'o kɛra koyi n ko n ye min bila k'i ɲini a filɛ a ko ani sunkalo in cɛ a ma fɔ a ye a ma mɛn maa si fɛ kumana ni ne y'a fɔ yan ko a ma reçoit kalo kelen a k'a dɔn a ko a ma fɔ a ye a ma mɛn kumana ni ne ko a ma reçoit n'a tilala k'a yira n na a ma mɛn ni ye n da de n y'a janfa a ko a ma mɛn mais anw ka wuli ka jɔ n'an ka cɛsiri ye min ye faamaw ka ko la u b'a dɔn n b'o de fɔ don o don ka segin a kan anw bɛ an faso de fɛ parce que silamɛya y'an wajibiya de i k'i faso jɔ mais kan'a ci o la foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ n y'a fɔ a ye Mali in kɔnɔ yan ko a kɛra ka ne Hayidara balolen to yan ni ne ni faamaw ma sigi nin man ɲi
u masa ko u bɛɛ balolen don faama in bɛɛ balolen don Allahu akbar nin man ɲi a kɛta nin dekun bɛ jamana na bi i seko k'a la i k'a wuli cogo ɲini Allahu akbar a y'o ɲininka siga t'a la anw ka cɛsiri ye nin de ye wallahi député ko wulila ne ye député ye wa Ayi. n bɛ député ya ɲini I t'o ɲini. mais non mais n faso don siga t'a la o ye tiɲɛ hali bi u kun labɛnna naam u ka député bulon tɔgɔ bɛ wele cogo di assemblée ɔhɔ ko assemblée ti don bi abada Allahu akbar mais ko n'a y'a donnen ye a bɛ don jeliw de kan siga jeliw de bɛ suru assemblée bɛ sɔrɔ ka don Allahu akbar bilahi Allahu akbar u ye labɛn kɛ k'a ban naam mais suro ne ka ciden very minuit de a sera ka n wele Allahu akbar ko Haidara ye hakili sigi zamzamiw ko anu kumana k'u y'a to ala ye ɔhɔ u y'a to i ye Allahu akbar abali Allahu akbar n ko nin diyara n ye wallahi anw bɛ nin girijajɔ ye ni nin bɔ ka ben na ɔhɔ faso dɔrɔmɛ kelen t'anw kunna k'a baara kɛ tiɲɛ siga t'a la an b'a kɛ n'an ka volonté de ye ko an b'an faso fɛ tiɲɛ amin an taara ɔhɔ u ko minnu ma gagné u y'u ka papiyew sɛbɛn ka a ɲini au conseil fɛ ɔhɔ u bɛ fɛ an n'u ka sigi Allahu akbar an n'u sigira Allahu akbar maabaw don wallahi dekun min b'u kan u y'a yira tiɲɛ k'a yira k'olu tɔɲɔna dɛ tiɲɛ siga t'a la n ko tiɲɛ don mais a ye sabali fɔlɔ zamzamiw an b'an seko kɛ wallahi an b'o boli boli de la Allahu akbar hali sini walima sinikɛnɛ ɔhɔ an n'u k'an ka sigi Allahu akbar a ye faamaw ɲininka k'u ye joli di Haidara ma siga n tɛ ti fɔ n ka so a bɛ fɔ micro de la tiɲɛ kɛnɛ kan zamzamiw Allahu akbar o to yen ko Haidara ye joli ɲini u fɛ o ma kɛ Allahu akbar alors o la n'anw ka mago bɛ faama na an mago b'an faso joli de la siga t'o la o ye tiɲɛ ne tɛ taa faama fɛ yen ka tɛrɛ ɲini a fɛ ayi n tɛ taa fɛ yen ka foyi ɲini a fɛ n faso sumali kɔ Allahu akbar kabini ala k'an da a ma kɛ n bɛ sa a ti kɛ ni ala sɔnna tiɲɛ siga t'a la kulubali anw seko ye min ye faso ko la nin don siga t'a la comme munna n ye nin fɔ micro la bi parce que n y'o don ta fana fɔ micro la tan siga t'o la zamzamiw mais ɲuman tɛ taa yir'u la dɛ ayi juguman de bɛ ta ka taa don Haidara ye nin fɔ i kɔ Haidara ye nin fɔ i kɔ Allahu akbar a y'a lajɛ wallahi ni jamana kɛra ta a gɛlɛyara siga t'o la mais Ansaru an ci Allahu akbar n bɛ n ka karamɔgɔw fo Allahu akbar wudu karamɔgɔw n b'u fo tiɲɛ n wasara wallahi bilahi aliyul azim Allahu akbar ne kun hamina siga o tɛ bi ye dɛ ala b'a dɔn Voilà. n bɛ segin ala ma ala b'a dɔn siga n ko ala ɔhɔ e yɛrɛ ɲɛ b'i ka tiɲɛ na nangariba joli b'a la ka ca miliyari siga t'o la i bɛ sɔn i ka tiɲɛ ka tunu tan ayi o tɛ kɛ maa kelen da i yɛrɛ ni bɛ e ala bolo yanni dugu ka jɛ i b'a bɔ Allahu akbar bilahi aliyul azim zamzamiw ne ni n ka ala kumana wallahi mais ala ma ne fa fiyewu naam fo ala ye ŋanaw di ŋanaw voilà cɛw tɛ dɛ ŋanaw subhanallah abali bilahi a cɛ kelen o kelen hali ni jinɛ fugula b'i kun na n'i bɛ sigi i bɛ taa k'a t'u ta tiɲɛ siga t'a la o caman kɛra mais o ni faneni baneni tɛ kelen ye ayi o tɛ kelen ye min ka di karamɔgɔ dɔ ye ɔhɔ i bɛ se k'a fɔ lahari bɛ ala sɔrɔ ye siga n da ka di n bɛ se ka mɔgɔ dɔgɔya n da ka di min ka di ye n b'a fɔ n da ka di wari dira n ma n ka n ka kutuba yɛlɛmɛ karisa kan ani i ni ne ka cɛw sigira o tɛ kelen ye ayi o tɛ kelen ye zamzamiw Allahu akbar wallahi o tɛ kelen ye n b'a fo voilà u ye foli minɛ hali n'i ma se k'a fɔ a ma bi El Farouk ɔhɔ n'i ma se k'a fɔ aw ma Zunurayi naam n ma se k'a fɔ aw ma Sidik n b'a fɔ a ma ko a ni ce zamzamiw Allahu akbar karamɔgɔw a ni ce Allahu akbar mais n ye min fɔ a y'a kana ɲinɛ o kɔ dɛ voilà foyi tɛ yen ala kɔ siga kɔrɔ bɛ kuma na kojugu n'o tɛ ala yɛrɛ de ye fɛnw bila ye Allahu akbar o ye tiɲɛ a kana nata ala ka jɔn dɔ de la ɔhɔ
hali sɔgɔma o sɔgɔma min bɛ miliyari d'a ma a y'a ka bonya segin a ma a k'a barika da nka a y'a sɛmɛ a ka ala la a kana ɲinɛ nin kɔ dɛ mɔgɔ ye mɔgɔ de ye dafalen ye ala ye i sɛmɛ dafalen la i bɛ sa sutura la wari t'i ma sutura dɛ miliyardɛriw lebulen don daraka dun n'i ma tilelafana sɔrɔ a ye surafana kɔnɔ n'ala ye min d'a ma karamɔgɔw a kana a yɛrɛ dɔgɔya kunfinw ye n'u tigɛr'i la i bɛ min fɔ a ti don hakili la a y'a wasa n'a yɛrɛ ye a k'a sɛmɛ a ka ala la wa ma nasru illa min indi dɛmɛ ti bɔ yɔrɔ si ni ala baara tɛ karisa ye 100 diya karisa ye 20 diya ala de y'a ci a ye ala minɛ a ka mɔgɔw bila a bɛ wasa mɛ tɔɔrɔ minnu bɛ sɔrɔ o kɔnɔ lukumana y'o fɔ a den ye o n den sira ala ɲɛ mɔgɔw wele ka na ala ka sira kan nka i ka sabali mɔgɔw ka fɔta kɔrɔ dɛ i fa bɛ nɛni i ba bɛ nɛni kuma jugu si tɛ min tɛna fɔ i ma nka n'i sabalila o ye kobaw dɔ ye o ye kobaw dɔ ye dɛ kumana ne b'a fɔ u dɔw karamɔgɔ ye a ye sabali mɛ a kana siran dɛ sako fila tɛ yen mɔgɔ si tɛ sako fila kɛ kelen dama don a kana siran a kana siran ko mana gɛlɛya cogo o cogo a t'i laban foyi la saya kɔ hali n'i dalen don i ka li kan i bɛ sa ye a kana siran ala ka dɛmɛ bɛ yen nka ne lafiyara falaw cɛw sɔrɔla ŋanaw bɛ yen ŋanaw bɛ yen dɛrɛ n bɛ dugawu k'aw ye ala ka garisɛgɛ ɲuman d'a ma ala ka limaniya fara k'a ni si ansaruw n b'aw fo a sara bɛ ala bolo a y'a karamɔgɔ kɛ hɔrɔn ye a y'a karamɔgɔ kɛ hɔrɔn ye cɛsiri min bɛ yen jama min bɛ yen dugu jɛ o jɛ malo bɔrɛ 3 de bɛ dun a ye dara ka so dugu jɛ o jɛ dugu jɛ o 100 kilo 3 dugu jɛ o jɛ mɛ o m'an bali ala ka sɔn an ka maa wɛrɛ dɛmɛ o ka balo ansaru aw bɛ fo a sara bɛ ala de bolo a karamɔgɔ ma kɔngɔ a karamɔgɔ ma kɔngɔ ko n'i ye tiɲɛ fɔ mɔgɔw bɛ ba in na a karamɔgɔ ma kɔngɔ a sara bɛ ala de bolo a bɛ min fɛ diɲɛ na lahara ala k'a k'aw ye ala ka n'an labila dafɛn ye minnu k'u ti fara na ala k'a nɔngɔ don an n'u cɛ ala ka fɛn z'u ma u ka ɲinɛ anw kɔ nin jamana in ala k'a lafiya ala ka bɛn don a kɔnɔ ala k'a kisi juguw tɔɔrɔ ma bana in ala k'a ɲɔni ka bɔ an kan an ka farafin jamanaw ala k'a bɛɛ lafiya ala ka diɲɛ yɛrɛ lafiya salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh alhamdulillahi rabbil alamin an b'aw fo ka waleɲuman dɔn a ka ɲɛmadali la an y'a fɔ aw ye cogo min nin tun ye an ye dɔ ɲuman na ka bɛn san 2020 mɛ kalo tile 12 ma an karamɔgɔ a ka san 65 sɔrɔ o ɲaɲarili nisɔndiya minnu sigira ye jamiyatu ansardin tɔndenw fɛ an b'a deli Alahu subhanahu wa ta'ala fɛ 65 ɲɔgɔnna caman ala k'o di an karamɔgɔ ma sijan kɛnɛya ala k'o d'a ma a bɛ min fɛ tigitigi ala k'o nɔgɔya an ni a ye an b'aw fo ka waleɲuman dɔn aw minnu tun sɔgɔlen don TV Shirifila la n'aw y'a kɛ aw ka kunnafoni ta yɔrɔ ye aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah. Hangalondi sega tieme tenya welila fala ka chideme tenya welila hangalondi sega tieme tenya welila fala ka chideme tenya welila hangalondi sega tieme tenya welila fala ka chideme tenya welila na mara shikolomba